ne be baya kɔ wolye kalimatu saadayi na fɔra ko baya yesilamaya doka yeoma Me kalimatu shahada ba kɔnde akarakmi paxepemɔgɔ mi i la. i wolo sɛbɛ kɛla i baliguyala i kaaridante be kɛaai ɛ

ko ala kɛra e baya d'a ma ala kɛra y'a boro la den kunna k'a kun saaru silamaden tɛ wa silamaden don silama ka den min wɔrɔ silamalen ni mɔgɔ min ka kalimantyisaada fɔ silamalen. mɛ fɛn min bɛ a gilan ka nɔgɔ bɔ a la o de ye ka baya ta ye n'i ma baya ta n'i baliguya ni kɔnilo i ma baya ta tiɲɛ na belebele y'i ka silamɛya jɛn seba pariseke muhamadiya le nana n'o ye seba pariseke ahamadiya le nana n'o ye o beye de kabini ala cɛra sɔlɔ alahu aleihi wa salam aka tan kɔnɔ no. hali sijaniya filɛ kadiriya filɛ mɔgɔ minnu boyi sijaniya lɔ kosɛbɛ mɔgɔ minnu boyi kadiriya lɔ kosɛbɛ k'a lɔ k'a fɔ ko e tɛ kɛ kadiriya ye tant que n'i ma baaya ta o e tɛ kɛ sijaniya ye tant que n'i ma baaya ta o.

walaisa fi unkihi bayatun mata maitatan jahiliya momo nisara kasoro baya juruti kana baya ajuruti kana nika kodon badiya sayake we ala kira nyin ga sallallahu alaihi wasallam ma mana maitatul ma jahiliyah. aku mata ala dola isara fi wala isara fi

laharali yi kisi ma di. a tẹ fɔ we de mbẹ tí wọn sɔtaa mamu.